Sissoko a ye débat kɛ o don na Joliba TV sanfɛla la débat min ni a bɔra ni kibaruya min b'a to an bɛ jamana yɛrɛ a maracogo faamu n'ale bɔra ye an b'a kuncɛ ni Fɔnba show ye. Cheikh Oumar Sissoko face à Atayer jeudi ou vendredi passé a ɲiningara jamana bɛ cogoya min na an ka Cheikh Oumar lamɛn jamana a gouvernement ɲɛmɔgɔya bɛ olu ka lasigiden min bolo bi n'o ye Choguel Kokala Mayiga ye o ka mara min n'an bɛ o kɔnɔ bi olu ka mara min n'an b'a kɔnɔ bi ka hakilida ye mun ye a tacogo kan an ka Cheikh Oumar lamɛn. Et vous êtes une figure emblématique du M5 RFP, mouvement du 5 juin, rassemblement des porte-parole. Aujourd'hui, quelle est la santé du mouvement M5 RFP? Comment se porte le mouvement? Je voudrais dire aussi que si je m'attache aujourd'hui à parler de M5 depuis un moment, j'étais dans le silence, c'est parce que je suis profondément M5 pour ceux qui en doutaient encore, et que M5 est la seule alternative politique qui puisse nous amener au changement et à la rupture et au Mali-Croix. Et un cas qui a débuté cette belle aventure de mouvement populaire le 14 mai 2020 fait partie de M5, membre fondateur de M5. Les autres nous ont rejoints. Kaoudim en premier, Choguel en deuxième et les autres après. Aujourd'hui, ce mouvement bat malheureusement de l'aile. Bien que nous soyons au pouvoir, nous avons désigné un Premier ministre, c'est nous qui l'avons désigné un Premier ministre. À la personne de Choguel Mayiga. À la personne de Choguel Kokala Mayiga. Il tient à rester toujours président de la transition, malgré les énormes responsabilités. Président du M5, hein? De M5, oui. Malgré les énormes responsabilités qu'il a. Et donc, nous sommes aujourd'hui dans le creux de la vague parce que c'est ce qu'il dit qui doit passer comme une lettre à la poste. C'est ce qu'il pense qui doit être reconnu et pas critiqué. C'est ça que je comprends. C'est une impression ou bien c'est l'avis de l'ensemble de ceux qui sont aujourd'hui dans le M5 RFP? Mais c'est un fait, c'est une réalité. Quand vous dites que vous n'êtes pas d'accord, alors que quand nous lui avons donné, quand nous l'avons désigné, nous avons dit exactement ceci, nous restons, même avant qu'il ne parte, lui-même il était d'accord, nous restons une vieille citoyenne. Cela veut dire que nous allons soutenir la transition et les nôtres. Nous sommes les pères de la transition. Donc nous n'allons pas laisser la transition aller à volo, dans tous les sens, sans pouvoir dire notre mot. Et c'est cela que nous faisons. Quand ça ne va pas, nous devons le dire, mais il a posté un peu partout, comme dans les cabinets, les chargés de mission, les spécialistes des réseaux sociaux, qui insultent tous ceux qui disent ce qui ne va pas. Jusqu'au sein. Pour vous, c'est le Premier ministre qui a recruté toutes ces personnes-là qui insultent ces détracteurs. Ah oui. Vous avez des preuves, hein? Ce ne sont pas les détracteurs, non. Oui, nous ne sommes pas les détracteurs. Okay, oui. Nous contribuons par le dialogue et par la critique à une meilleure compréhension des objectifs de M5. M5 a des objectifs bien précis pour la transition et il est là-bas pour exécuter autant que ça se peut. Parce que, avec nos partenaires du CNSP, qui peuvent dire à un moment donné non, nous pensons que oui, il faut discuter. Mais aller dans tous les sens et ne. Cheikh Oumar Sissoko u b'a ɲininka ko M5 bɛ cogoya jɔn na bi a ko ale ye minnu tun sigalen bɛ a la k'a fɔ k'a tɛ M5 na bi k'a b'a lajɛ u bɛɛ ye ale bɛ M5 na bi a b'a la sini a se fa kun
ako EMK ayo tonde bi ayo tonde sini abe EMK la asenfa kun ako ni baraba ɲuman ba in n'u y'a kɛ ulu de y'a daminɛ mois de mai tile 14 san 2020 o kɔfɛ tɔw nana fara u kan ka ji fɔlɔ nana Choguel kana fara u kan a ko nka bi mun ye tiɲɛ ye a ka di Ala ye ka tiɲɛ fɔ bi u ka kulu ko jigitigɛ don nisɔngoya don taabolo ɲuman tɛ yen u tacogo in a ma sira sɔrɔ fɔlɔ ko hali n'o y'a sɔrɔ mun bɛ gouvernement ɲɛmɔgɔya la bi olu de jɛra k'a sugandi k'a di Assimi ma a ka kɛ gouvernement ɲɛmɔgɔ ye k'olu y'a ta k'a di Assimi ma ka kɛ gouvernement ɲɛmɔgɔ ye ko nka mun ye tiɲɛ ye bi a t'a fɛ ka bɔ M5 fana ɲɛmɔgɔya la ko ka sɔrɔ baara min kalifalen bɛ a la jamana yɛrɛ bunankunya la o baara bonya n'o girinya hakɛ kama o bɛɛ tun kan ka to a ka jɛ M5 kɔ nka o bɛɛ la ko k'a tɛ M5 ɲɛmɔgɔya bila a ko bi M5 kɔnɔ maloyala ko don sigikafɔ mana kɛ hakilina tɛ se ka fɔ hakilina tɛ ta hakilina min n'o tɛ Choguel ta ye ni Choguel do ko mun bɛɛ ka sɔn o ma i komi lɛtiri bɛ tɛmɛ poste fɛ cogoya min na n'a ko ko mun a finnen don bɛɛ k'a fɔ k'a finnen n'a ko k'a jɛlen k'aw k'a fɔ k'a jɛlen ko ni mun ko k'i ma jɛ ni o ye a kɛlen don ka denmisɛnninw sugandi minnu olu labɛnnen don burujali de kama ka taa olu placer ministère kɔnɔ ni ko Choguel ka nin taabolo ma ɲi dɔrɔn olu saralen bɛ ka bɔ k'e buruja k'i lagosi ka diɲɛ kuma bɛ fɔ i ma a ko bi an b'o o niveau de la ko k'a sɔrɔ u b'a sugandi don min na k'a tɔgɔ di sɔrɔsiw ma u y'a lasigi ka fɔ a ye i ye an ka maa sugandilen de ye i bɛ taala anw de tɔgɔ la miirina min n'an ye wulikajɔ kɛ ni o kama o miirina de bɛna taa waleya fanga mara kɔnɔ wa ko an bɛ yan k'i kɔlɔsi k'i bilasira k'i dɛmɛ hakilina in ka lafɛn ni jɛngɛ bɛ na kɛ an bɛ yan k'i la tile i ka na ko nka a talen kɔfɛ a ko o kuma kana fɔ ale ye i b'a ta ale ka damada ma walima ka denmisɛnninw u bɛ bɔ k'i buruja k'u b'o de kɔnɔ bi Cheikh Umar Sisoko hakilina ye ale de y'a daminɛ ka o ji min kana fara kan Choguel kana fara kan nka bi ale yɛrɛ zɛrɛ ni jɛ ale min kɛra jatigi ye u bɛ kulu yɛrɛ faga bi Choguel zɛrɛ ni jɛ M5 bi a bɛ jɔn de poche ni jɔn tɛgɛ kɔnɔ an ka Cheikh Umar lamɛn hali bi J'ai l'impression que le Premier ministre est un homme solitaire, qu'il décide seul, il se trompe tout seul. Il n'y a plus de réunion au niveau du comité stratégique du M5? Oh, il y a des réunions, moi je ne suis pas. Moi je ne suis pas, mais nous sommes représentés au niveau de M5. Mais ce n'était pas vraiment donc la même teneur, la même consistance, le même niveau de discussion et de réflexion qu'avant. Aujourd'hui c'est Choguel a dit ça, Choguel a fait ça, tais-toi. Ça, vous avez des gens comme ça, vous regardez les journaux, vous savez bien quels sont les gens qui se lèvent pour dire qu'il faut en parler, mais c'est dommage. Est-ce que vous avez les nouvelles là? Parce que. Atayar ba ɲininka ko est-ce que i bɛ se k'a fɔ bi ko Choguel kelen bɛ kɛlɛnamɔgɔ ye bi ko kuma sigi ka fɔ o tɛ kɛla hali bi bilen M5 kɔnɔ wa a ko tiɲɛ don sigi ka fɔ bɛ kɛla hali bi ko hali ni ale yɛrɛ tɛ taa nka u ka kulu u ka ciden bɛ M5 kɔnɔ sigikafɔw bɛ kɛla ko nka sigikafɔ bɛ kɛla bi a sigikafɔ a miiri bonya tɛ i komi kunu sigikafɔ miiri bonya a kɔnɔ kumaɲɔgɔnya a barika tɛ i komi kunu kumaɲɔgɔnya M5 kɔnɔ barika bi ko mun bɛ bi M5 sigikafɔ tu la Choguel ko tan n'i t'o fɛ i da de Choguel dit ça ou bien tais-toi ko tais-toi de bɛ yen i ko ekɔliso la quoi tais-toi bere de gulonnen don n'i ko ko ayi dɔrɔn u b'a jigi ko i tais-toi f'i ka fɔ soli o Choguel ko de bɛ M5 kɔnɔ bi Cheikh Umar ko ten an ka Cheikh Umar lamɛn o bɛɛ n'a ta ale yɛrɛ bɛ cogo jɔn na bi an ka Cheikh Umar lamɛn.
que vous avez peut-être l'occasion de rencontrer Choguel, aller à la maison échanger avec lui? Pourquoi vous avez choisi d'aller à l'affrontement? Parce qu'on est sur un terrain politique. Est-ce que lui il comprend comme ça? Est-ce que lui il pense que vous êtes en train de l'aider? Vous pouvez aller, on est dans un contexte social, contexte malien, on peut aller à la maison, échanger en famille, prendre votre téléphone, l'appeler. Vous voyez, vous parlez exactement comme ses amis politiques à lui, et comme la plupart des Maliens, vous choisissez d'aller à l'affrontement. Mais ce n'est pas l'affrontement. J'ai enfanté un gamin avec d'autres personnes. La transition. Je confie la transition à l'un d'entre nous. Vous voulez que je me signe un chèque en blanc? Tu en fais ce que tu veux? Je vous en prie. J'ai pris les Maliens à considérer que nous avons un droit de regard. Et ça, c'était entendu entre nous. Normalement, on devait même faire donc un document pour qu'on puisse examiner ensemble l'avancée du gouvernement. Ça, zéro. Je ne peux pas, j'ai arrêté un bon moment pour parler. C'est ce que l'imam fait aujourd'hui. L'imam a attendu maintenant, il voit qu'il en a marre, il veut sortir. Donc je ne peux pas lui en vouloir de sortir. Mais c'est la même chose, que les Maliens acceptent que l'on pose des critiques. Une critique ne veut pas dire qu'on dit... Je ne suis pas d'accord. On dit simplement, il y a quelque chose qui ne va pas. Alors donc, il faut corriger, il faut venir nous voir, on doit se parler, etc. Il y a beaucoup de choses que l'on peut dire. Les sanctions... Atayarba ɲininga ko u ni Choguel ye jɛ min kɛ fo mɔgɔ bɛ se k'a fɔ ko a sera fo jɛɲɔgɔnya ni baaraɲɔgɔnya ni balimaya ni sinjiya ni teriya la. Qu'est-ce que o kama n'u ye fiɲɛ ye Choguel ka taabolo la u man ka wuli ka se a ma so ka taa u da tulo kan wa walima ka wele telefɔni na u ka kuma sokɔnɔna la gundo la yan'u ka bɔ kɛnɛma ka a fɔ tan. A ko fiɲɛ min bɛ maliyɛnw na ko Atayɛri filɛ k'o fiɲɛ ɲɔgɔnna de fɔ. Atayɛri bɛ ka kuma komi Choguel terikɛ politiki minnu a terikɛ minnu bɛ politiki bunɔgɔla la n'olu ni a jɛlen bɛ nin taabolo in na k'olu fana bɛ nin ɲɔgɔnna de fɔ la. Ko transition min filɛ ale den de don olu ka kɛlɛ de bangera transition in na. Transition wolola den min na o den taara ka kalifa mɔgɔ min na olu de ye den kalifa o la. Ko bɛ ka den minɛ cogoya min na k'olu k'u da de o taabolo kan k'o tɛ se ka kɛ dɛ. J'ai enfanté un gamin qui est la transition, que j'ai confié à l'un de nous. Pour que kele bangera den min na ni o ye transition ye. U y'o kalifa u yɛrɛ dɔ la ni o ye Choguel ye. O bɛ k'o ta tacogo la tacogo min n'o tɛ bɛnkan ye k'u k'u da de o kan tuguni. K'o bɛ se ka faamu cogo di? Ko fiɲɛ de b'an na Mali kɔnɔ. Ko a ka kan a sera sa an ka jɛ ni kɔrɔfɔ ye. Ko kɔrɔfɔ kɔrɔ tɛ juguya ye. Ni ko ma bɛn, ka fiyɛ a ma bɛn, ka lagosi k'a bila ka tɛmɛ. Ko ye hadamadenya taabolo de. Ko ale bolo Imam Dicko ka bɔli a bɛna kɛ hukumu de kɔnɔ. Wa ko jo don. Cameroun min na bi, ko normalement u tun bɛnna kan Choguel sigi don k'a fɔ a ye. Ko M5 bɛna kulu sigi, kulu min a bɛ fanga a tacogo kɔlɔsi wagati ni wagati ka to ka ɲɔgɔn ye, ka miiri tagacogo kan, ni mun ka ɲi k'o lajɛya, mun bɛ se ka fara o kan k'o latilen, mun ye k'o latigɛ, mun man ɲi k'o fɔ, o bɛ se ka bila ka yɛlɛma ni mun ye k'o ta. Un document de suivi, d'évaluation, une commission, ko nka bi Choguel ko k'o tɛ kɛ. N'ale ye mun kɛ Ala de y'a kɛ cɛ si t'a noté ko 0 bɛɛ da bɔra la. Cheikh ali bi an ka tɛmɛ ni an ye ko mɔgɔw b'a fɛ olu k'u sigi ka a lamɛn a ko k'o tɛ se ka kɛ olu tɛ se k'u sigi ka lamɛn ten. Auditeur dɔ ye Cheikh Oumar ɲininka an ka lamɛn. Bonsoir Monsieur Atayɛri, bonsoir chers invités. Alors ma question, j'ai deux questions pour M. Cheikh Oumar. Et vraiment je voudrais qu'il essaie de se maîtriser un peu, ça veut dire quoi? De garder un peu de secret. Apparemment c'est ce que moi j'ai constaté chez lui. C'est ce que j'ai constaté avec beaucoup d'autres personnes comme Bakili et autres, surtout certains cadres d'M5, ils ne gardent pas les secrets qui se disent entre eux. Ils ne gardent pas les stratégies et les sources intimes qui se disent entre eux. Il est devoir
il dit tout. C'est pas bien. C'est pour cela, c'est là que je justifie que c'est ce qui le peuple ministre actuel a constaté. Parce que c'est des gens qui viennent, ils disent tout. Tous les plans, tout ce que vous avez à dire en coulisses, tous les secrets que vous avez à dire, il vient, il expose, c'est pas bien. Et c'est des gens qui sont pensés un jour à devenir le président de la République. Et si un président de la République n'arrive pas à garder un secret professionnel ou un secret intime d'un ami ou un poste, c'est sérieux. Il faut qu'il essaye vraiment de le comprendre. Il ne s'agit pas de dévoiler de ce que l'autre m'a dit. Parce que quand tu dévoiles ce que l'autre t'a dit, il dit toi aussi, tu as dit quelque chose pour l'autre. Et pourquoi pas de ne pas tout dévoiler? C'est ça la sincérité. Vraiment qu'il enlève ça de leur politique, vraiment. Sinon les gens ont trop peur aujourd'hui, même d'échanger avec eux et de les appeler parce qu'ils dévoilent tout. C'est pas un bon signe, c'est pas un bon caractère d'un homme politique ou d'un leader. C'est pas bien. Merci. Nime téléphone ci ko abe anyini Cheikh Oumar fe ko akase ayere la kuma kono ko gundo munu mana ke uni ɲɔgɔn cɛ u ka se ko gundo o mara ko ni mirina yi nin tale kelen ka mirina yi ni mɔgɔ caman ye k'u ye nin ye Cheikh Oumar taabolo la u y'a ye Bacili taabolo la ko u ni tɔw bɛ jɛ fɛɛrɛ minnu kan o fɛɛrɛ k'u bɛ tila k'u bɔrɔtɔ ani gundola kuma ni wɛrɛ cɛ ko minnu n'u o kɛra o tɛmɛn'u cɛ k'u bɛ bɔ n'o fana ye ko nin bɛ ka kɛ mɔgɔw fɛ mɔgɔ minnu sini u bɛ se ka kɛ jamana ɲɛmɔgɔ ye ko ni jamana ɲɛmɔgɔ kɛra a tɛ se ka gundo mara k'a laban ko mɔgɔw bɛ siran ko hali bi olu yɛrɛ bɛ yɔrɔ min na hali telefɔni na u bɛ siran ka wele ko n'o tɛ ko don dɔ k'a kuma k'a bɛ bɔ kɛnɛma ko u k'a ɲini ka Choguel n'a a fɛmɔgɔw faamu ko nin tɛ ko taabolo ye Cheikh Oumar ka jaabi lamɛn. Cheikh Oumar, ce qu'on c'était là, des réactions de quelques téléspectateurs qui nous suivent ce soir en direct sur Joliba. Donc je vous rappelle un peu les questions. Quelqu'un dit, est-ce que, téléspectateur qui dit, est-ce que c'est un homme politique, est-ce que le fait de dévoiler, il dit de dévoiler des secrets, demain vous pouvez être président, est-ce que c'est une bonne chose, c'est ce qu'il dit? Mais il n'y a pas de secret puisqu'on ne se parle pas. Où sont les secrets? Ce que nous demandons, c'est de pouvoir avoir la possibilité de travailler au niveau de M5, avoir un président autre que Choguel et pouvoir justement travailler ensemble pour qu'il puisse y avoir justement une entente. Mais aujourd'hui, ces échanges n'existent pas. Est-ce que vous allez demander une réunion pour statuer sur la question de la présidence du comité stratégique du M5? Mais on ne fait jamais que ça. Dans les prochains jours. Non, on ne fait jamais que ça. C'est toujours à l'ordre du jour. C'est toujours à l'ordre du jour. Vous allez statuer sur ça. Mais c'est toujours à l'ordre du jour. Je pense oui, c'est toujours à l'ordre du jour. Parce que sinon ça ne va pas. Il ne peut pas s'occuper de la primature. On veut qu'il aille totalement à fond dans la primature et que nous, au niveau donc, de M5, nous ayons un président. Celui qui est là-bas aujourd'hui, il est intérimaire. Si c'est lui que l'on choisit, il faut qu'il soit donc président plein. Donc on va travailler pour que la transition aille vers les objectifs de M5 dans le soutien donc, à notre Premier ministre. C'est ça que nous voulons. Il faudrait que les Maliens m'écoutent sérieusement pour comprendre que non, je ne dévoile pas des secrets puisque rien n'a été dit entre nous. Je dis tout simplement ce qui se passe au niveau de M5. Mais M5, c'est quoi? C'est la direction politique du mouvement populaire qui a pris les rues pour faire chuter Ibeka et pour changer. Cette direction politique ne peut pas cacher la lutte politique qu'elle engage aux Maliens. Ça n'a pas de sens. Donc qu'il se rassure, je n'ai aucune intention, je ne dévoile absolument rien du tout, puisque rien ne se dit entre nous. Hein? Je dis simplement ce qui ne va pas, et je veux que cela aille. Okay. Deuxième question. Cheikh Oumar ka jaabi a ko a tɛ ka gundo bɔrɔtɔ ko ka da kan ko kumaɲɔgɔnya yɛrɛ t'u ni ɲɔgɔn cɛ bilen ko n'i y'a mɛn i bɛ gundo bɔrɔtɔ i ni mɔgɔ kumana de k'olu bɛ ka fɛn kelen min ɲini dɔrɔn k'a ka bɔ comité stratégique ɲɛmɔgɔya la k'a bannen bɛ o de la k'a t'o bila k'olu ka laɲini ye anw de y'i kɛ premier ministre ye o baara in ka bon cogoya min na nafa min b'o la fasodenw kan i tɛ se k'o ni baara wɛrɛ foyi kɛɲɛ ɲɔgɔn na i consacrer i ka ci bɛ bɛn jamana marali ma M5 ɲɛmɔgɔya o to ye
kako kate M5 ɲɛmɔgɔya de fana bila premier ministre do wa M5 ɲɛmɔgɔya fana ka to bila fa da jolima ka tɛ ko bon ko ale ko n'i y'a mɛn k'a bɛ gundo kɛ ko gundo o kɔrɔ bɛ kuma ɲɔgɔnya tɛ wa ko mɔgɔw ka fɛn dɔ faamu dɛ ko M5 tɛ fosi ye jamanadenw ka kɛlɛ a ɲɛmɔgɔya ɲini kuru la direction politique de la lutte du peuple ko kulu min bɛ yen ka jamanadenw ka kɛlɛ o ɲɛmɔgɔya baara kɛ ko kulu bɛ se cogo di k'o kɛlɛ o taabolo k'o dogo kɛlɛtigiw la ko M5 n'est que la direction de la lutte du mouvement du peuple ko direction bɛ se cogo di ka kalanko dege kalandenw na ko tɛ se ka kɛ ɲɛmɔgɔ tɛ se ka kɔmɔgɔw ka laɲini k'o dogo kɔmɔgɔw yɛrɛ la laɲini ɲini cogo o bɛ ka taa cogoya min na k'o cogoya o fiɲɛ n'o ɲuman k'o dogo kɔmɔgɔw la k'o tɛ se ka kɛ ko de maliyɛn caman tɛ k'o de faamu aw de y'an bila ɲɛmɔgɔya la ka da an na anw fana ye mɔgɔ min sugandi u bɛ baara min na n'o taabolo ma ɲi n'an bɔra k'o fɔ k'an ye gundo bɔrɔtɔ o ye ko ye mun gundo bɔrɔtɔ ye n'a tiɲɛna don min a b'a fɔ k'an bɛɛ de don a ta yɛrɛ b'a ɲininka ko mais ko est-ce que k'u sigi ka fɔra kɛ k'a fɔ Choguel k'a ka bila a ko don o don u bɛ ka Choguel wele ko ɲɛmɔgɔya bila ko don o don a b'a fɔ k'a t'a bila k'u bɛ se k'o dogo cogo di ko on ne fait que ça on ne fait que lui demander ko don o don u bɛ mɔgɔ caman k'a ka bila a ma sɔn u bɛ se k'o dogo mɔgɔw la cogo di une fois c'est ce que j'ai dit un jour donc wele ko kɔra sa ko mɔgɔw bɛ sira i fɛ kuma ɲɛ ko ni mun kumana gundo la k'u ko k'i bɛ bɔ n'a ye don dɔ n ko n bɛ bɔ n'a ye dɛ CDR cɛ a n'a muso u dara ne de la ne ko sisan radio kan n'a y'a fɔ k'a fine u b'a fɔ k'a fine u t'a fɔ k'a fine ko n b'u balo u t'a fɔ k'a fine ko n b'u to u t'a fɔ k'a fine ko n ka jɔn y'u ye non ni n ko aw y'a fɔ a fine ani sympathisant u bɛ mun fɔ u b'a fɔ k'a fine ko mun na k'an ka guidi côté u b'a fɔ ka da mun kan n t'u balo n t'u min mais danaya ani bonya ni danaya o ka bon ni dɔnniya ye mɔgɔw b'u tu la mun bɛ mun dɔn hali a ja kan t'a dɔn dɔ bɛ kɛ dugutigi ye dugu kɔnɔ nka i b'a sɔrɔ mɔgɔw bɛ dugu kɔnɔ u ka kɔrɔ n'a ye dɔ bɛ kɛ alimami ye misiri kɔnɔ nka i b'a sɔrɔ mɔgɔw bɛ misiri kɔnɔ u ka kɔrɔ n'a ye u bɛ mun dɔn a ka bon nka bonya ni danaya o ka bon ni fɛn bɛɛ u b'a fɔ k'a finna ko n'i y'an ka ɲɛmɔgɔ ye k'a fɔ k'a finna a y'a sɛgɛsɛgɛ k'a dɔn k'a finna de ni y'an ka ɲɛmɔgɔ ye k'a fɔ k'a jɛlen a y'a sɛgɛsɛgɛ k'a dɔn k'a jɛlen o danaya n'o bonya in o de y'a to hali u tɛ ɲininkali kɛ bilen o danaya bonya in n'i m'o dɔn ko o danaya ni o bonya in e m'o donni dɔn k'a miiri ko e y'u san de i bɛ fili n'e filila jama de bɛ fili olu ye bila ko min na u tuguri ko min na i n'u bɛ ko min na o ko bɛ kɛ gundo ye olu ma cogo di Ala yɛrɛ ye kuranɛ da a ma kɛ gundo ye kira sallallahu alayhi wa sallam a ka hadisa si tɛ gundo ye e ko k'o dogo i b'o dogo mun na n'i ye i bɛ ne Razbati wele ko n'an ka ɲɔgɔn ye i tɛ ne wele ko ne tɔgɔ Mohamed Isu Batile i bɛ n wele de ko kolo dɔ de ɲɛmɔgɔ ye n ye i bɛ n wele de ko cɛ dɔw de fana bɛ n kɔ muso dɔw de bɛ n kɔ i bolo ni ne kumana i n'o cɛ hakɛw kumana i n'o muso hakɛw kumana ne ne n kan di i ma i bolo o cɛ hakɛ fana kan dir'i ma o muso hakɛ kan dir'i ma n'o cɛ hakɛw ye ne ɲininka an bɛ taa mun ko de la ne ka fɔ n ko ayi o tɛ se ka ɲɛfɔ aw ye o ye mun ye ni bɛ se k'o cɛ kelen kelen na rencontre i b'u bɛɛ rencontre mais n'i ye ne kelen rencontre i b'a fɔ k'i y'u bɛɛ rencontre i ye ne wele o cɛ hakɛ min bonya kama o muso hakɛ min bonya kama o bonya b'a wajibiya ne kan n ye mun fɔ n'olu b'u yɛrɛ ye o kɔnɔ n ko o jɛya olu tulo kɔrɔ ni ngalon t'a kuma kɔnɔ ni faso ci kuma t'a kɔnɔ e siran k'o bɔli la i ni ne mana sigi ka kuma Mali ko fɛn fɛn na n'an kan ka fɛɛrɛ min tigɛ laɲini kɔnɔna na o fɛɛrɛ ne bɛ n'o fɛɛrɛ de fɔ n ka mɔgɔw ye u fana b'o lawaleya u sigiyɔrɔ la mais ni fɛɛrɛ bɛ ne kelen kɔnɔ o bɛ lawaleya cogo di ni e ni ne bɛnna ko min kan ne ka mɔgɔw ka tugu o kɔ e ka bɔ o ko sira la e bɛ ka sira wɛrɛ ta ne y'a fɔ n ka mɔgɔ ye an kan ka taa kilebi fɛ an
ani karisa bena klebi taka o dugusajɛ bɛɛ ko k'an bɛ kɔ dugusajɛ sabanan e ye kɔrɔn ta ne bɛ bɔ k'a fɔ mɔgɔw y'a ye dɛ an tun bɛnna klebi de kan a kɛra nin tɛnɛn don ni so kɔnɔna na n seere filɛ nin ye ne ne ma fɔ e bɛ bɔ k'a fɔ ko arasibasi de ma tiɲɛ fɔ ne ne ma se k'o tiɲɛ fɔ don ne ka mɔgɔw bɛ tigɛ joona o tɛ gundo ye dɛ o de ye cɛya ye i ye ne wele de ko jama o jama ka danaya min bɛ ne kan o danaya juru b'a to ne tɛ foyi dogo n ka jama la n'i bɛ n wele o kan an bɛ taa kuma o kan wa n'i ye n wele ni n ka jama la sigi an ni karisa don an sigiyɔrɔ fo fɛra nin kan kumiri kɛra nin kan a ye nin fɔ anw ye nin fɔ a ka nin yɔrɔ kuma ye tiɲɛ ye an fana ka nin yɔrɔ kuma ye tiɲɛ ye a sɔnna nin yɔrɔ ma anw sɔnna nin yɔrɔ ma jaa an tun bolo nin ka ɲi nka a y'an na faamu an y'o yɔrɔ bila a ka nin yɔrɔ ye tiɲɛ ye an tugura kɔ o la a fana tun bolo a ka nin yɔrɔ ka ɲi anw y'a yira a la ko man ɲi an ye nin fɔ a ye a sɔnna o ma an bɛnna o kan o kan ka lawolo nin na o lawololi sira an kan ka bɔ tɛnɛ tarata k'an sigi araba ka dɔn kɛ juma ka tɛgɛrɛ fɔ sibiri k'o kɛ alors a ye tugu n kɔ o de bɛ ne ka mɔgɔw tugu n kɔ o bɛ lawaleya Kayi o bɛ lawaleya Faransi o bɛ lawaleya États-Unis o bɛ lawaleya fan bɛɛ n'i ye sira yɛlɛma n bɛ n ka mɔgɔw sigi a y'an janfa an tun ma bɛn nin kan filɛ nin ye n'i bɔra n'o ye k'a tɛ gundo dogo n ma gundo dogo e de ye layidu bɔrɔtɔ n'i y'a bɔrɔtɔ n b'i bɔrɔtɔ très clair n'an bɛ sigi o tilennenya kan an bɛ sigi o kan faso ko il y a un penseur qui dit que rien dans la République ne doit être caché au peuple rien dans le mouvement ne doit être caché aux membres du mouvement. Ça, c'est ma logique, c'est mon principe, c'est ma direction. Au test secret. Maintenant, au konna la die chef jaika so au kono gundo yenye dumuni ki bara bana. Rasba jiga bara kai million tam ne ki red de maintenant alhamdulillah tanga ma fo ko nga yelema tanga lontike amom ne de. C'est la bienvenue. Ngani ya yelema ga million tam ngumbi gushina million tam. Parce que ma faroka. Almami nim nega misiri jo ala ka baraka nganim nega nin kutuba yoro to ni almami o daye qur'ane janfa ala kle ne ba besro Cheikh Mar ko tendi secrétaire ko boyem sen nyam go ala ka te boala o ye mun gundo yi eta do make gundo o fora be gara premier ministre o décret sina ko publier o jara be tegere fora eku emsen ga premier ministre ale re suga ga discours be emsen de sugandi ale ra to fo ale raba foko emsen de ne sugandi o emsen ne sugandi ka chimi ndo eda e o chi blaki ka boy ke te boy ni mo bora ko foka jama janfa mu jama janfa Cheikh Mar ko famu ko te secret de ama foko shugale ji mimbara ama fonye dumuninga ka su ama fonde la ka ta mobilila ama foko de la ka wardama ama foka de la ka njia ako kulu minanya taka ko nyemoy kaka bo de la ka te bo o ta gundo yele o Cheikh Mar clé a clara ga dora fo bamananga na nyala teme angala me ninga ka fen kon fo oyi aywa premier bi da do kuma chamana abe mo do ya abe mo ko fo chita kuma chamana ali kan ka tiɲɛ de fɔ tiɲɛ kuma caman na a ka fara ka mɔgɔw tila ka fara ka mɔgɔw fara ɲɔgɔn na hali M5 kɔnɔna na a bɛ ka mɔgɔw fara a tɛ fɛ ka bɔ M5 ɲɛmɔgɔya la kɔsa in na M5 tun kan ka taa Asimi lajɛ a y'i gɛlɛya fo mɔgɔw min n'ale bɛnnen don olu dɔrɔn de ka taa o tɛ baara sɔrɔya k'o dabila Mali mɔgɔw bɛɛ de ka fara ɲɔgɔn kan bi ka nin kɛlɛ nin kɛlɛ. Voilà ko M5 tun kan ka taa ni Asimi ka ɲɔgɔn ye M5 kulu kɔnɔ a y'a lajɛ jɔn de bɛ ne Choguel fɛ de u y'a fɔ ni karisa tɛ nin fɛ a y'o tɔgɔ bɔ a la non karisa ale de b'i ka kɛlɛ k'i kɔfɛ kuma a y'o tɔgɔ sɛbɛn joona a sɛbɛn joona non hali don karisa y'a fɔ k'i ka kuma k'a ma ɲɛ a y'a tɔgɔ bɔ a la bon nin yɔrɔ est ce que M5 sigira nin kama cɛkɔrɔba hakɛ min bɔra a bɔra k'a ka wolo nin de la wa
muso hakɛ min bɔra a bɔra k'a ka wolo nin de la ni jama ka bɔli kun tɛ fanga bɛ sɔrɔ wa ni bɔ tuma bi ale bɛ kɛ premier ministre ye wa ni ale kɛlɛ a kelen ka bɔli de y'a to a kɛra ye wa a kelen ka kumakan de y'a to a kɛra ye wa mɔgɔ miliyɔn mɔgɔ cɛ hakɛ joli de bɔra Mali kɔnɔ muso hakɛ joli de bɔra tile joli mɔgɔ joli y'a ka butigi datugu ka bɔ mɔgɔ joli y'a ka denbaya to so ka bɔ mɔgɔ joli gazi ye mɔgɔ joli bana walasa ka bɔ mɔgɔ joli nin tora a la mɔgɔ joli banalen bɛ bi so walasa u ka wolo fanga ka bi ale ka na n'ale nana n'ale ko n'i tɛ ale fɛ e da tɛ don ko la n'i b'ale fɛ e da bɛ don a la don min ale bɛ bɔ a bɔra a bɔtɔ a y'a k'a ka so kɔnɔ de nka a bɔra bɛɛ da de la a bɛna renouveau kan don min na a tun tɛ ka kuma bɛɛ fɛ yan o tun ye gundo ye yan o tɛ gundo ye n'ale ko bi ko ni mun tɛ ale ta fɛ k'o tɛ taa ale kelen de b'a bɛɛ dɔn wa ale kelen de ka yeta bɛɛ ye tiɲɛ ye wa ale kelen de ka faamuta kelen de ye faamuta ye wa fɛn fɛn bɛ ji min a bɛɛ tɛ fili wa maa min ko n tɛ ladi o ni fili bɛ ban wa ni fili nana wolo jigitigɛ la jɔn jigi tigɛra ni mɔgɔ min bɛ fili ye ka fili kɛbaga dɔn k'i da de fili kan k'i da de fili kɛbaga kan o tigi o nɔ tɛ fili la wa ni mɔgɔ min bɔra ni fili ye a wagati ka fili kɛbaga fɔ a wagati o ŋaniya tɛ a ka tilen a ka laban hɛrɛ la wa n'o bɔra ni fili ye ka bɔ ni fili kɛbaga tɔgɔ ye k'o ye fili kɛbaga tɔgɔ k'o ye gundo tiɲɛ a ye gundo jɔ tiɲɛ jɔn de ye janfa kɛ sisan don min na k'a bɛ fɔ k'a ye bɔ ka taa boulevard la Choguel mana nin plateau kelen kan yan ko bɛɛ ka bɔ wa munna a ma bɔ ka fɔ télé la ko a ye ko bɛɛ tɛ taa si ma rencontrer ale y'o kɛ gundo la nka jama wele don o kɛra kɛnɛ kan ko bɛɛ ka bɔ Mali ko don nka si ma rencontrer don Mali ko tɛ bilen Choguel ko don ni Cheikh Oumar y'i da de o kan n'o tiɲɛna don min na o mɔgɔ kelen t'a fɔ k'a tigɛna ka Cheikh Oumar to a ka kumana wa voici la logique c'est pourquoi je respecte Cheikh Oumar ça c'est les vertus des grands hommes c'est cela misali wɛrɛ journal min bɔra le 29 juillet 2021 Madame Si Kiatousso quitte son poste intérimaire de la présidence. À quoi rien ne va plus entre la remplaçante de l'actuel premier ministre Choguel Maïga et certains cadres. Ko Bibina Bente Choguel ni M5 Nyamgo Tchamanche. Krenkrenyala Madame Si Kiatousso. Puisque c'est d'elle qu'il s'agit, aurait jeté l'éponge en quittant la présence. Madame Si Kiatousso, Kabora, démissionnera Kabo prime fait M5 Nyamgoyal. C'est là une source. Journaliste Kokuba Gundoka Fola Dola. Cette femme politique a justifié sa démission. Comme Madame Si Ouyaninga, Akokale Bora M5 président la Kadamunga, un manque de pouvoir. Kouya Bla Nyemouya Plasilanga, Nyemouya Tabou, Toro de Bala. Elle ne dispose pas à cause de la conduite de certains responsables du M5. Comme M5 Nyemouya Do. Kenema Ouye Fanga Damanga Sokono, Ouba Fouaiki Dade Ko Fanga Tibolo. Ah la mêlée. Certains cadres du M5 appelés par les militaires à servir dans le gouvernement. Comme M5 Nyemouya Do, Mounou Oulela sera souffert, quand un ministre et gouvernement kono. Kabini Koureta Flanakara le 24 mai, au poste de premier ministre et de ministre, Nebe Sabadouala, Choguel Ikassani, Imam Diara, refuse de céder leur place à d'autres cadres. Oukme Djoromna M5 kono. Kou Wolele Kaka ministre, ou Banka pour placer Fanala, ministre président du M5, ministre chargé de la communication du M5. Malgré leur présence au sein du gouvernement, ils continuent d'exercer une même mise sur le comité stratégique du M5. Comme le gouvernement Kononga ou Bella Halibi ou Dindine M5 Koutabla, en décidant en lieu et place de celle qui assure l'intérim. Madame Si Kanga Djoro Minfa, Akanga Kuma Minfa, ou le debo Djoro no Kumata, Madame Si placé la Kidadi. Sans pourtant qu'elle soit associée Haluta Niningala. Ce qui justifie leur refus de quitter le comité stratégique de M5. Comme vous n'avez comme non, ou Banembe Kabo M5 Nyamwala, Kasoro Kera Ministry. Selon toujours notre source, un éventuel retrait les fragiliserait devant leurs nouveaux partenaires militaires. Ils continuent à exercer leur même sur le M5 respect en décidant souvent certaines décisions entre eux sans que Mme Si Kiatousso n'apporte son mot. Et ils lui demandent en retour d'approuver certaines décisions.
kulu be gouvernement kono ko nga nu boru joro la M5 kono ko ni M5 ye tableau warata ko bato kulu funa yo bo ministériel la donc kulu digle me M5 kadi ko pour que M5 na gouvernement soso. Vous comprenez? Koube sigi ka be fendo la ka soro ka seben ka ti madame si ma ka signé. Madame si ko alete o mo suwi ayabla. Kunu yu bore M5 ou ka place là Imam Jara Ikasa Shogel kunu le M5 nyamgo nu ka place bla. Kunu M5 sira urata kwa shimbulu bo gouvernement pour que le ministère la fulu ka u tege de dam 5 ans. Najim go ho lu funa ba fo ho Najim go ha lu ba fo ha. Leur sort au gouvernement est lié à la ligne du M5. Moune Kelemada Ibeka Kaya. Kwa assemblée Ibeka de Tadou. Kaya Moussa Timine Segimouya Djakake. Au démocratie te Mali là. Ko Karim Deba be décidé. Amanim Beribi Ibeka Kaya. À l'ère du bilan, est-ce que démocratie M5 na? Voici la réalité. Anya Ibeka accusé. Quand Bora RPM président là, avec un RPM géré, quand Moussa Timine imposé RPM quand on y a quelqu'un. Moi, je suis que la démocratie respecte la partie qu'on a, c'est que la démocratie respecte bien. Je suis que le foya. Je suis que le kumaka nya temeya. Quand nous avons assemblée de quoi président de la République, il m'a dit faut de assemblée là. À quoi assemblée poste tout drôle de quoi lettre bête chaque fois reflète à force ça. Quoi M5 gara poste ou la lettre ça passe. Je suis qu'elle dit ça ou bien tais-toi. Ibeka bina ni ne kele na. Oulere nana Ibeka place là. Au M5 kelen kono, ils ont tué les règles démocratiques là-bas. La dictature idéologique, la dictature morale, la dictature politique. Pas de débat là-bas, pas de vote, pas de contradiction. L'imposition de la position unique, l'imposition de la volonté unique, l'imposition de la vision unique, la dictature, l'autocratie. Voici Ikasa, Imam Jara, Shogel, M5 et Rekono. Révélé par qui? Madame Si, Chagmar Sissoko. Qui dit mieux? Shogel, Amakla. On continue encore. Ça, voici la preuve. Madame Si Tara Ninekama. Chagmar Fonao de faux. Alors, on continue. Au clé, Natuguni, Fanga, Chagmar Kumanade, Shogal Yalaka Fangata, Aye, on est sur la suite de Aïmoufou et la théorie des 4 étages. Ayalame. Non, Hakibala. M5 est reconnu, en plus, nous avons donc au Kangaouli, pour ça, en tout fait, ou Kataka Bui. Atlara Kafoko. Aïe, Horan de Malikon, où les soldats de officiels, nous Kali, Maléoniana, Dien Benyana, Kunana transition civile de Sili, Kunana M5 Dafa. Donc, en gros, Bonyakono, en la tala de Anne Lucas Sikakuma, en Sigra Kakuma, Horayakon, en Kuma Sisa Anana, au Kukayan Ananga Kele Dafa. Kele Dafara. Sisa. Barakan ke tugumina ya da kuma follow me fawe ga place là kulba ka président de la transition ta kulba ka ministre de la défense ta kulba ka ministre de la sécurité ta kulba ka ministre des mines ta comme ministre de l'équipement comme ba ka ministre de l'administration ta au domaine de délégation de kuma ndogani barani autanye do avec quel de do le politique bara utado jamana te barani tukola ni be sojo il veut commencer ni soubassement il te commencer ni étage nani nai aba fika ke to mi sai kuma aba fika étage nani nani do ka so soubassement masi kuma baraka nga ke tugo nan banya fa yo barbe bulu da tugo na parce que tawga barai parce que jamana kono mo sugu saba dibi nani de be minum be na fodo bara minum be dine bara minum be lakana bara minum be jamana marali politique bara mo sugu de be jamana dine bare wa alma yude na folo bare wa opérateur économique lakana bara o yeso da sud jamana marali ça c'est les politiques kuma kautanye do avec tout le monde banya fo ici ça
soubassement ye muni aw minu ya ko kauna na M5 kele dafa aw dafa inki togodi aw na ayake muna aw hakina ye ababla tabusa amine kele ndamine ay sebe minu ko uflenye ababla awni anga hakki fali nam benamika ka fo yelema inkera ko min kama sans min bala afleni an ye force du changement an ye conflani nam bemuka amto ya malien ka fo malien changement kera a hakina afleni ni soubassement eta volona yemui ka fo sisa pour que malien ka da ana ukana na ko kono yeyi be ka boy fo manyana bo pour kana ke anga ta bar jumeni kanga ke pour que malien ka don tigi yani dogo kumfla yani kalokele yani kalofla yani kalonani uka don ko yelama be ka ko anga usabe kilin bara min kanga buluda oui itaji folonai itaji flanai mi mena no kera bara minon jumende kanga sorambulu ka barake oui organe de la transition président de la transition conseil national de la transition gouvernement de la transition au banga papioula to on no M5 di udi kwa papioula oui itaji flanai donc ambe président ka premier ministre ka CNT oui barminon no be bana bola mena ambe na afro mo jume de kanga bla place la ke ka konu bolia kuma ko di politique bare au du ba na mo tato ni mo tara ka ke ministre ka te président ka ke sente u tato una namuna donc atiketa yo fui kuma flana au ba feka ka administration territoriale kata mini kata équipe so da su na mundi ni minla so da su na mundi ni équipement la so da su na mundi ni administration territoriale ça nous bara c'est pas le travail des militaires équipement cassira ou glace c'est pas le travail des militaires administration territoriale faire les réformes politiques et institutionnelles c'est le travail des administrateurs civils ou des hommes politiques alors c'est qu'à faut sécurité ni défense du toboulou mais hali obela amsika ben obeka menga anga étape anga teme étape na ka place di mohoma amsika mogodola président ko kuma ko abafika président yata mai seda ko ta fe soda su ka président abeka foko ka obafa soda ko président ko parce coup d'état rekana kuma ka ayo bla coup d'état beke dongodo tant que jamana marali mai o de bena ni coup d'état no de Moussa Traoré ko général ministre de la défense le général Koulou, ministre de l'administration général Kouli. Peut-être à Mokoula, peut-être à Kera. Et Alpha Morgonare est civil, elle était général, un ministre de la défense général, peut-être à Mokala. Et à titre pour général, président. Ça doit être un général ministre de la défense, Kabuna ministre de l'administration, peut-être à Mokoula. Il est à Era Bobildomina, général Koumbe défense, la général Koumbe sécurité là. Donc, à Foufou, président, quelqu'un soit d'assez de haut débat, coup d'état, Balinkouma, autant famille. Pour que coup d'état Kanake, jamana dun kanga ben ko bu jamana mara tugo bina ni mangan tora jamana la jamana bitin o de bina ni coup d'état donc nenyana comme ayu korode do yu faudi kambu kanan kola quoi ou ka famu mais je crois que depuis ce jour ulu nyana ko M5 mo wonu nu ko ni ulu be ko famu ni an tatike ulu nanaka c'est-à-dire Ibrahim Nana c'est-à-dire Ibeka Bora mais baram de ke tugo mina Ibeka Tlefe ou ba faut de continuer comme go dama le ka place du ma parce que non hakili ba Ibeka Tela ou kumba ke tugo ni ba ka ministre ya so ibe boka Ibeka nini ka dobaya ka kuma dugu ka réseau ka Facebook ka ou be ki ke ministre mo go chama be o be gouvernement la hali dini nye mo dama go on tout to ko fu be to ka Ibeka attaquer o buwele o be médaille de wari de garde corps de ma o mako donc kam rosa ka wari di doma ka place di doma ka do baga ku do ka sola comme le journaliste là qui a disparu donc on va faire pour méthode de continuer ka do wele kati et be place du main de fait et be mi fait ambi do gouvernement la ambi do centre donc o de nani famu ya balia ani uliche pour que madame ka famu nan kun bena ko nunka an kun saka mo krauta madame rete mo gomindu
Mbado unana bara mina me ulu ya kichugo mina uye mo uta follow katla ka fo sisa anga bara ki jamana blokele ndo bi parce que minu nana utado unana bara jumendi la Docteur Choguel Kokala Maïga. vraiment mbak Yoro niye aye la théorie des 4 étages. L'expert, le professionnel en politique Choguel. Ako demsino auta do ayaw sigimba nyefo yi ay politique nyefo yi politique étage nani ni étage follow beketa flana obeke auta do di ako nambe nani mbela mba seba me soro ka boka fo malien yi oh est-ce que Choguel tali kera témoin anga Cheikh Oumar Sissoko la me e kunte kati ne kunte kati Cheikh Oumar ko kulu de premier ministre di Choguel ere tara chokomi est-ce que 4 étages respectera wa anga Cheikh Oumar la me. Si vous opposez-vous personnellement à Choguel, parce que tout simplement vous n'avez pas été nommé Premier ministre, est-ce que vous avez l'habitude d'entendre aussi ce discours-là? Ah oui, oh là là. Okay. Oh là là, ces jeunes me balancent ça à tout vent. Mais oui. Et qu'est-ce que vous leur répondez ce soir? Je ne réponds pas. C'est pour ça que j'ai demandé à ce qu'on regarde mes films. Et c'est à ce qu'on regarde mon travail de ministre. Je ne réponds pas. Je ne veux qu'une chose. Est-ce que vous seriez prêt à accepter un poste peut-être de ministre ou de Premier ministre dans un futur gouvernement, on ne sait pas? Cela dépend de M5. Moi, je suis un fidèle de M5. Je suis un fidèle de MK. Si M5 m'envoie au créneau, nous allons discuter. Moi, quand j'ai été nommé ministre sur ATT, j'étais à Dakar, puis j'ai refusé. C'est mon parti, ça dit. Pendant 5 jours et 5 minutes, qu'est-ce qu'on n'a pas discuté? On a dit non, il faut y aller parce que vous êtes le seul en qui nous croyons pour montrer qu'il y a une autre façon d'être ministre. Pour être honnête. La base m'a poussé à y aller. J'ai un beau métier, j'ai le plus beau métier. Si M5 dit oui, il faut y aller. Moi, je ne ferai pas comme ce qu'on a fait quand Choguel a été nommé. Parce que ce que j'avais proposé, c'est que nous nous asseyons avec le CNSP autour d'une table pour faire le point des 9 mois passés. Il faut à chaque fois tirer une leçon donc, de ce qui s'est passé avant de nous projeter sur les 9 mois à venir avec un programme commun de gouvernement. Savoir exactement ce que nous allons faire. Mais aussi, il fallait aussi un accord politique. Non, au début, ils ont accepté ça au bout des lèvres, mais progressivement, donc ils ont tout laissé pour tout lui donner entre les mains. Est-ce qu'aujourd'hui vous avez une... Claire. Atarbe Cheikh Oumar Nyininga, kwata doni Cheikh Oumar Klobe ala, ko doba fola dugu kono, kuni Cheikh Oumar ye ka boka ni befo, koma make premier ministre ko de dimi mbala. Kabe mune fe, ka o fobago jabi. Ako kate ni fobago jabi. Kabe ni kuma imena nga bale la yele. Kabe mun fuye dron ay film hake munun ke u kato laje atere kla ka nyininga ko eske na fora ka ka ministre ka be sowa akoni M5 ko ale ka kai atese ka ban kale M5 tonde ale M5 kanumbagay ale be M5 de ka barala ko ka hakilla jigi ke ale kera ministre wakati mina aka parti sadi o don ya sura ale be Senegal ulu de ale toko di ko ka ka ke ministre kamaso clé duru su duru parti be accord kan laban sona toko di o ko ma ko Cheikh Oumar ko ma tete ko kanga mo kelen toko di sadi chena muso bela on dalembe mo ko minna ko ni mun kera ministre ye abe se ka on ga haklina la waleya ka ira jamana downa ko mara toko wore be mun te korole ko ye ekelendi ako de ya to ale sona ka ke ministre ye kale be bara mina le nyete bara la jien kono mun kadi na le ka bara ye ako ni M5 ko ale ka taka ale te se ki ban ko nga na le be taka ale te ke ministre ye ko mi Choguel kera ye chokomi kale ba fo soro su ya ngan siki ko kada ka Choguel tara wakati mina utunyo de nyini kuni soro su ka siki bandaw ni Muktar wan ga kalo kononton a kɛra cogo di mun ɲana kɔnɔ a ɲana cogo di mun ma ɲa kɔnɔ a ma ɲa ka da mun kan an k'o dɔn yanni kalo 9 tɔ min bɛ nale an k'an kɛ o kan
ni fili kɛra kalo 9 tɛmɛlen na n'an m'o fili dɔn k'o kun dɔn k'an biri ka taa ten a tɔ ye kalo 9 ye k'an bɛ se ka sigi o fili kun ɲɔgɔnna kan k'o fili ɲɔgɔnna kɛ tuguni ko nka k'o de ma kɛ ko Choguel ni Sɔrɔdasiw sigira ko n'ale kun don fana a tun b'a fɔ n'u ye kalo 9 miiri kɛ a kan mun ɲana mun ma ɲa kalo 9 nata mun kan ka kɛ o bɛ mara cogo di u b'o kɛ gafe ye k'o sɛbɛn un accord politique ko nka k'o de ma kɛ Choguel ni Sɔrɔdasiw cɛ k'u y'a f'u da la u da kun na dɔrɔn ko fanga sɔrɔlen tagalen ɲɛfɛ ko a yɛrɛ tɔ bɛɛ bilara k'a bɛɛ tɔ kɛ Hashim sago u sago ye aw ye Choguel ka 4 étages mɛn dɛ ko Sɔrɔdasiw ko k'an ka mɔgɔ ta fɔlɔ de ko ka sɔrɔ an bɛ sɔrɔ ka miiri k'ale ko n'i ye so étage 4nan jɔ e ma soubassement jɔ k'a bɛ bin k'u ma sɔn o de ma olu ma sɔn fanga wulilen filanan na Choguel sɔnna bɛɛ ma dalilu filanan article min bɔra n'an y'a kalan sisan par manuel du 29 juillet 2021 bɛɛ ka tapé à titre Madame Sikia Tousso quitte son poste intérimaire de présidence du M5 a deuxième partie là au bɛ mun fɔ a kɔnɔ ko absence d'accord écrit entre le M5 et les militaires ja Choguel talen bɛnkan foyi tɛ Choguel ni Sɔrɔdasiw cɛ étage 4 a plan bɛɛ filila ji la a ye article lamɛn dɛ Madame Sikia Tousso a rejoint le M5 RFP en tant que président de la plateforme politique Anko Mali dɔrɔn a donna M5 kɔnɔ ni kulu min ɲɛmɔgɔya tɔgɔ ye o tɔgɔ de ko Anko Mali dɔrɔn regroupant des partis politiques tels que phare de l'ancien premier ministre Modibo Sidibé o kulu kɔnɔ parti kuluba la kulu min dɔ ye premier ministre kɔrɔ Modibo Sidibé o ka parti ye cette tendance politique du M5 RFP M5 bolo fara ni o ye Anko Mali dɔrɔn se sent aujourd'hui lésé par rapport à la répartition des responsabilités depuis la réconciliation entre les militaires et le mouvement du 5 juin bi olu bolo kelen bɛ den kɛrɛfɛ mɔgɔ ye kabini Sɔrɔdasiw ni M5 u ka kɛlɛ banna u seginna k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma. Les responsables de la plateforme politique Anko Mali dɔrɔn n'ont pas été consultés par le premier ministre Choguel Kokala Maïga par rapport à la formation du gouvernement. Hali gouvernement sigitɔ Choguel ma Madame Siw ɲininka Modibo Sidibé a ma cɛsi ɲininka a la a y'a lamɛn dɛ Choguel Kokala Maïga le grand ingénieur politicien le grand défenseur de la démocratie, l'auteur de la théorie des 4 étages. Quand le gouvernement Sigito, Modibo Sidibé, Madame Siw, Uluka Kulu, Ouma Nyilinga. La goutte d'eau qui a fait déborder le vase, comme il en a arrêté tien, c'est que le comité stratégique du M5 RFP n'a pas été consulté par rapport à la conception du programme d'action du gouvernement. Madame Siw, l'intérêt. M5 Toshi, à comité stratégique, Mouko Shima Nyilinga, programme mi présentera les 10 points où Taramou défend Banda Unyokoro. La vision du M5. Programme Glanto, Moshima Yininga M5 Kono. Vous voyez, Bekiakli Djan Jalakim Bibeka Kaya. Que le Premier ministre va présenter devant le CNT. Aujourd'hui, notre source indique que le M5 RFP ne pourrait plus porter un changement à ce document parce qu'il est déjà entériné par le président de la transition et le conseil des ministres. Donc, le comité stratégique, nous, autre sujet qui inquiète notre interlocuteur, c'est surtout l'absence de convention écrite entre le M5 RFP et les militaires. Ko Choguel kɛra premier ministre ye ko ja u nana bɔ a kalama de ko bɛnkan foyi sɛbɛnnen tɛ Choguel ni Sɔrɔdasiw cɛ 4 étages a plan foyi tɛ a architecte plan foyi si tɛ aucun rien n'est écrit bɛnkan foyi sɛbɛnnen tɛ Choguel ye mun fɔ 7 étages kɔnɔ k'a kɛra premier ministre ye o bɛnkan si tɛ. Cette thèse a été confirmée par des sources diverses qui renchérissent que c'est seulement un engagement verbal qui permet le M5 RFP de diriger aujourd'hui le pays de concert avec leurs partenaires militaires. Ko benga mi do ko dala benga Cheikh Oumar Sissoko ye mun fɔ bon yani fanga ka sɔrɔ mun fɔra an ye fanga sɔrɔ tɔ ko Choguel ko plan ko no ay plan yɛrɛ bɛɛ to ay ne nommé dɔrɔn an ka taa plan ko tɛ yen bilen. Voici le truc. Alors a kɛra premier ministre ye u ye M5 kɔnɔna a ye Cheikh Oumar mankan mɛn u bɛ ka yen yɛrɛ mara cogo min. Bamanan ko mɔgɔ min n'i b'a fɛ ka dugu d'a ma t'a lajɛ a ka du bɛ a bolo cogo min n'i ye dugu d'a ma a bɛ kɛ ten bamananw ko ten dɛ
Arrête de premier ministre ça Chokmar akilna est mouillé. Aïe Chokmar la met par rapport à Choguel premier ministre. Akilna est mouillé. Question France, réponse France. Est-ce que Choguel était un bon premier ministre? Jusque-là, il n'a pas prouvé. Nous avons pensé que c'était vraiment un bon premier ministre. C'est pour ça que nous l'avons désigné. Gatoka Djeredou. Pour ceux qui ne parlent pas bon, Gatoka Djeredou. Oui, mais ça laisse à désirer. Hein? Nous attendons la suite. Mais pour le moment, il n'y a pas grand-chose à dire sur son action. Non, mais les gens disent qu'il faut laisser travailler. Nous l'avons laissé travailler. Mais au bout d'un moment, on dit qu'est-ce qu'il a fait. Regardez son PAG et son chronogramme. Vous voulez qu'on en parle? Oui, on va en parler, Voilà. Aujourd'hui, les assises nationales reportées, est-ce que ce n'est pas... Ko Ningali Djele, ko Djavi Djele, ko est-ce que Choguel est premier ministre Nyumayowa? Ako bi, ni ko anga fo tien ani ala tien. Ko on ya sugandi kada ka tuma kono do ka be na kenye mo nyumay. Ko nga bi abe yoro mina bi ko tien la ko to ka je. Ko to ka je to na ko koroyi, ko ça laisse à désirer. Ko kuma ko munilu ako ko ni ara tabulu laje ko nogo bala kanga wakati dama ko nga ko ay wakati dama de ko wakati do siranga kuma tinsa de ko aka programme re korona na je doro ni o laje ki re ba to be fo anya Choguel kap makan teme ataraba temele ako ko kalo fla doro ni funga dirul mako be ba do yele makera Chokmar ko wakati dirande kulu filabi. Oh maintenant Choguel ayaka 7 étages la mais ko ashimi nunu tabolo yi ko abi ko mi be ka tara ko nga ko ibe ka mataka ko tabolo clé ni be o anga Chokmar era la mais Il a encore rectifié le tir pour penser qu'il n'est pas sur le bon. Est-ce que pour vous, il a encore des chances de rectifier un peu? Voilà. Est-ce qu'il a des chances encore de rectifier le tir? Ah, mais je pense oui. Rectifier le tir, c'est le comportement qu'il a de dénigrement, de contre-vérité. Il faut qu'il arrête. Il faut qu'il se mette avec ceux-là avec lesquels il s'est battu pour faire partie du BK. Mais notre programme, ce n'était pas seulement faire partie du BK. C'était pour changer, pour la rupture. Et la situation n'est pas différente de la situation sur UBK. Donc il peut, et justement, les assises nationales vont être une plateforme pour lui permettre d'avoir donc les éléments constitutifs vraiment donc d'un rassemblement, vraiment d'une meilleure vision et d'un bon débat. Certains disent que Atarba nyinga ko est-ce que ko furati furabe ka se ka yelema nati tabolo la wala sa ka kenyani mirina ni lanyene ni jigiyewa Chokmar ko awo ko halibi abema tien ka se ka yelema ko foloye aka fara mo dogoyama ani la gushima ko flana yi aka fara ka fen munu ni tien te kelen de contre vérité ko sabana ani munu ye kele damne aka segin ki fara wulu kan Kuni tabolo la jebi, kulu ye yelema ke, wuli la ka wuli ka joke wala sa yelema ka de umara tabolo la. Kulu ma wuli ka joke doro ko ibeka ka tade, ko nga benya tabolo la je ko foy ma bo, ko danfara foy te bi marani ibeka kle marani nyonche. O Choguel kle mfashi muma, are ka mo de fla ku fwa ma. Oh, ko sababa. Oh, ako ko solution mi na vous proposer Choguel Angola me. C'est tout téléspectateur qui dit que quand il a regardé votre dernière, il a regardé votre vidéo, votre dernière sortie, il dit qu'il a senti les regrets après le combat du BK. Est-ce que vous serez prêt, si rien ne bouge, à regagner la place de boulevard de l'Indépendance? C'est les citoyens qui parlent. Non, dans la situation actuelle, la transition n'est pas à ce niveau-là. Okay. La situation, nous devons la soutenir. La bataille qu'il faut mener, si on doit sortir dehors dans la rue, c'est vraiment pour soutenir la transition. Et ça, c'est que nous soutenons de la part de Choguel. Qu'on ne fasse pas sortir les gens seulement pour dire à bas la France, vive Choguel, vive Assimi. Non. C'est faire sortir les gens pour dire mobilisation générale autour des problèmes que le Mali connaît. Hein? Sur le coup. Et il doit être donc la première personne donc, à assurer cela. D'abord au niveau de M5. Au niveau des composants de M5. Ko wulili kala doka
kumakan kɔnɔ a b'i komi ko a ko a ye Cheikh Oumar lamɛn don tɛmɛlen na k'a b'i komi Cheikh Oumar ninnu nimisara i bɛ ka tagali la ko est ce que bi ni bɔli kɛra ni ko ma yɛlɛma u pɛrɛlen bɛ ka bɔ ka bɔlɔ minɛ komi u bɔra i bɛ ka tile cogoya min na ka bɔlɔ minɛ wa Cheikh Oumar ko ale bolo jamana bɛ ka taa taabolo min na a ma se bɔli kun ma fɔlɔ ka bɔlɔ minɛ ko wa hali ni bɔli kan ka kɛ ka bɔlɔ minɛ a bɔli a bɛ kɛ de ko ka camancɛ fanga dɛmɛ ko o dɛmɛli k'a fɔ Choguel ye n'u kan ka bɔ bɔli tɛ kɛ dɔrɔn ka taa fɔ ko an tɛ Faransi fɛ an bɛ Assimi fɛ an bɛ Choguel fɛ ko bɔli bɛ kɛ de ka taa gɛlɛyaba minnu bɛ jamana kɔnɔ ka taa fara ɲɔgɔn kan k'an kɔgɔ da o la lakanako baloko kɛnɛyako ɲɛsigiko ko yanni k'an bɛ bɔ o de kama ko n'o tɛ ko bɔli tɛ kɛ ka taa fɔ k'an bɛ sa Choguel kɔ an bɛ sa Assimi kɔ Faransi an t'i fɛ ko o tɛ jamana jɔ taabolo ye alors Choguel yɛrɛ kumakan bɛ cogo di a kumakan bɛ seli wa an ka Cheikh Oumar lamɛn. Mais pour vous aujourd'hui vous êtes sorti parce que rien ne va. Mais bien sûr, mais surtout que la seule chose qu'il doit faire, qui est de rassembler les gens, il ne le fait pas. Donc, il est venir. Mais avec des contre-vérités en plus. Quand vous dites contre-vérité, vous faites allusion à quoi? Et des contre-vérités, monsieur le ministre? Mais oui. Vous pouvez nous rappeler, rafraîchir pour les téléspectateurs qui souvent ne comprennent pas vos clins d'œil, vos allusions. Mais est-ce que vous pouvez nous dire ces contre-vérités-là? Quand il dit aux légitimités que ce sont ces gens du mouvement démocratique qui sont à la base de la situation désastreuse de ces 3 décennies. Et n'oublie pas les 2 dernières décennies où lui-même il a été ministre, 2 fois, ministre ATT, ministre IVK et directeur de la MRTP. Atɛri b'a ɲininka ko jamana hakilina min a ko jamana k'a ma ɲi bi ka jugu kunu ye ko rien ne va ko mun yɛrɛ ka jugu n'a bɛɛ ye k'a bɛ ka mara kɛ ni lagosi dɔrɔn de ka mɔgɔw lagosi ko lagosi yɛrɛ o man jugu ko mun yɛrɛ ka jugu n'a bɛɛ ye k'a bɛ kuma fɔ kuma minnu yɛrɛ de tɛ tiɲɛ ye Atɛri ko ko tiɲɛ tɛ a ko tiɲɛ tɛ dɛ k'a kuma wɛrɛ de tɛ a caman tɛ tiɲɛ ye k'u ni tiɲɛ tɛ fankelen fɛ Atɛri b'a fɔ ɲɛfɛ ko nkalon don a ko ayi ko a bɛ jɔyɔrɔ min na ale b'o jɔyɔrɔ bonya k'ale t'a fɔ ko nkalon ko nka k'ale b'a fɔ ko ani tiɲɛ tɛ fankelen fɛ que lui il va pas utiliser le terme mensonge par respect pour la fonction et il préfère dire contre vérité il pèse les mots k'a bɛ se ka o kuma minnu ni tiɲɛ bɔlen tɛ k'a bɛ se k'o dɔ kɔrɔ fɔ dɔ misali fɔ a ko k'a ye dugutigiw reçoit don min na a y'a f'u ye ko gɛlɛya fɛn fɛn bɛ jamana in kɔnɔ k'a bɛɛ ye démocratie mɔgɔw de ye ko mais ko o tɛ tiɲɛ ye k'a b'a fɔ k'a bɛɛ ye démocratie yɛrɛ ko tiɲɛni fɛn fɛn bɛ yen k'olu de y'a bɛɛ tiɲɛ ko mais k'a t'a fɔ ko o démocratie yɛrɛ fanga k'ale kɛra ministre ye siɲɛ 2 o fanga kɔnɔ a ye amérité k'a o fana ɲɛmɔgɔya kɛ ko n'a tiɲɛna ale yɛrɛ tun b'a kɔnɔ ko mais k'a y'a bɛɛ da olu kun k'i yɛrɛ sen bɔ a la ko ka sɔrɔ ale yɛrɛ kɛra ministre ye siɲɛ 2 ko tɛ bɛn ko de tɛ o de man ɲi mouvement démocratique an k'a lamɛn ta Cheikh Oumar ye mun fɔ. Quand vous dites que le Premier ministre va dans tous les sens, est-ce que vous pouvez nous donner des exemples pour que les téléspectateurs qui nous comprennent, même les non-maliens, comprennent un peu ce que vous reprochez à l'action du Premier ministre, votre Premier ministre? Écoute, aujourd'hui, nous allons prendre à un moment donné le PAG et le programme qu'il a fait. C'est le plan d'action. Le plan d'action gouvernemental, le PAG. Mais aller dans tous les sens, c'est au lieu de s'occuper des problèmes réels. Les problèmes réels, c'est quoi aujourd'hui? C'est rassembler les Maliens. Nous vivons une situation tragique. Est-ce que j'ai besoin de le dire? Il faut rassembler les Maliens pour faire face à cela. Au lieu de cela, il est dans des discours corrosifs, de dénonciation. Le mouvement démocratique, tout le temps, l'opposition, plutôt la majorité présidentielle IBK, tout le temps, alors que regardez, dans le comité stratégique, le FSD qu'il dirigeait, ou qu'il continue à diriger d'ailleurs, le CENI,
Montagatan est moins démocratique. Koniba, Sidibé, Modé est moins démocratique. Sanogo, Salikou Sanogo, Ouerdé est moins démocratique. Soyez assistés. Paix à son âme est moins démocratique. Je n'ai pas fini, ça c'est d'abord le FSD. D'abord, comment est-ce qu'il a accepté de s'associer à ces gens-là pour former le FSD et puis d'être avec Soumaïla Cissé? Kayatou. Madame Sikayatou. Pour Sidibé qui a été 10 ans ministre pendant les deux gouvernements de Alpha Omar Konaré. Mamadou Ali Bachili, il a été le premier directeur de cabinet de l'ATT pendant la transition. Et ensuite ambassadeur au Sénégal. EMK, Tchimogo Maïga, Ademan, ensuite maintenant URD, EMK. Et Aliou Sakari, il était UNTM dans la lutte contre Moussa Traoré, le mouvement démocratique. Moi-même. Hein? Comment tu ne peux pas considérer que la base essentielle, donc en tout cas les plus grandes organisations de M5 sont issues du mouvement démocratique, travailler plutôt à les rassembler, au lieu qu'à chaque fois qu'ils sortent, donc ils balancent quelque chose sur eux. Pourquoi? Si ce n'est pas vraiment les discréditer et semer la division. Est-ce que vous lui avez fait cette remarque? Est-ce que vous lui avez dit, Monsieur le Premier ministre, ce n'est pas comme ça, nous sommes des alliés, on ne doit pas s'attaquer, on ne doit pas se lancer des invectives avant peut-être de faire une sortie par exemple? Alors, vous savez, quand vous avez des militants et des militantes comme Mme Sikayatou Sow, Koniba Sidibé et Mohamed Ali Bachili, ils ont fait l'observation lors d'un de ces passages au comité stratégique. On lui a remonté les bretelles. Mais il a récidivé. Et la dernière récidive, c'était avec les légitimités traditionnelles, où il n'y est pas allé de mémoire, suivi plus tard par un de ses assistants, hein? Et ensuite par un de ses chargés de mission, hein? Où on allait jusqu'à dire qu'il faut dissoudre, dissoudre les partis politiques. Il y en a même qui disent qu'il faut quitter la CEDEAO. Il y en a qui disent non, ces gens-là, de mouvement démocratique. Là, ce qu'il a dit, les responsables de la situation, ces 3 dernières décennies, c'est le mouvement démocratique. Est-ce que lui n'a pas participé pendant ces 3 décennies? Les 2 dernières décennies, il a été ministre 2 fois. Il a été directeur de la MRTP. Donc, c'est cela, alors qu'il y a beaucoup d'autres choses à faire. Il faut mettre ces gens-là ensemble. Il faut les réunir. Il faut, s'il n'a pas le temps de les rencontrer, mais vraiment, ne jamais vraiment les blesser. Même ceux qui ne sont pas du comité stratégique, ce sont des Maliens. Aujourd'hui, on a besoin de la mobilisation générale. Okay. Mais est-ce que vous continuez de... Aterbe Chokmar Nininga, Kiko Ko Shogel Ko Tayoro Keleta la Kabe Kata Fambefe. Dans tous les sens. Après, effectivement, quand il y a un gars la JP, quand tableau n'a pas qu'on a qui d'abord pas. La gauche de l'eau. Quand il y a là, à travers foko jamana un gars na tieni na bonene a fitne be démocratie mounoue. Ko kasoni M5 taka la jere. Kuluba munu M5 kono. Ko kuluba dono e FSD. Ko muntaka talbo kono. Muntaka tal. Moussa Bina, Ojoro Bola, démocratie Kelela. Koniba Sidibé, Kofana Joro Bake, démocratie Kelela. Sanogo, Kofana Joro Bake, démocratie Kelela. Kosmaïla Sissi, Alakadoro Soumaya. Kani Ulube de Bekelengono M5 na. Wa Ulube de démocratie Keleke, démocratie Kabangi. Kaleba Reninga. Et ni Chogal Gogo démocratie Mogo de Mali Bignonga, Kale sera Katafara Ulu Kantoudi. FSD Kono. Et comme nous y jamana chi, nous y jamana bi, nous y jamana ereb siga c'est flaquant. Et tra farouka kawa jeka keleke. Qu'on ne peut pas comprendre. Qu'on flana. Nigo démocratie clé, comme Madame Sikayatou Sow. Ojo Baba kono. Modibo Sidibé. 100 ans ministériel.
démocratie base sigil la andorobo la Batili ko tu yatete ka directeur de cabinet transition démocratie claire wati la e ko MK wulu reka kulu no fra MSM bulu faraba doye chemogo maiga abe MK la adema alu sangari obe MK la okume INTM kono bagari karambe musa kelela ani démocratie nalila aka farale re chok marka ko M5 yere kuloma baw a kuloma baw yere ne e bora kata wulu be kushi kata wulu beke mugo jugu ye kulu beke tieninkela ye ko yani ere ka ke mugo ye ka M5 yere fara ɲɔgɔn kan ini munun jere ka kɛlɛ kɛ jamana yɛrɛ bɛ lahala mun i kan ka bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ere ka kulu ibe kulu yɛrɛ fara fara k'u bɛɛ dɔgɔya k'u bɛɛ dénigrer ka wulu de kɛ tieninkɛlaw ye ako ka tɛ se ka kɛ ako ko tɛ se ata yɛrɛ b'a ɲininka ko mais ko est ce que ku ye nin kuma fɔ a ye a ko nin t'a siɲɛ fɔlɔ ye k'a y'a fɔ ko fɔlɔ min na u y'a wele M5 ka lasigi yɔrɔ dɔ la ko ni kulu bɛ yen n'i ye mɔgɔw sɔrɔ kulu kɔnɔ kulu minnu mɔgɔ minnu dɔw i b'i komi Koniba Sidibe mɔgɔ minnu dɔw bɛ yen komi Madame Si i komi Batili dɔw k'i kɔni b'a dɔn k'i tɛ nin sugu fɔ ko olu b'a to ye ka tɛmɛ o k'a ka tɛmɛli dɔ kɛra M5 la ye k'u y'a lasigi ka fɔ a ye k'i bɛ ka nin kuma min fɔ k'a dabila ko ni tiɲɛnikɛla e yɛrɛ nɔ b'a la on lui a remonté les bretelles ça veut dire que k'a tun b'o la jɔlen bɛ yɔrɔ min o y'a la jigin k'a lasigi kuru kan ko he i da de ye ko nka o bɛɛ la a ma dabila k'a bɔra a tila ka taa dɔ wɛrɛ kɛ tuguni dugutigiw nalen ko yɛrɛ ta tɔ juguyara o kɔfɛ k'a ka assistant dɔ a n'a ka mɔgɔ dɔw olu yɛrɛ bɔra ko f'olu dɔw ko k'an ka bɔ CEDEAO la dɛ a ye parti politique bɛɛ gosi dɛ n yɛrɛ ye mun b'a kɛrɛfɛmɔgɔw la o ye Bitari ye ko ka sɔrɔ jamana bɛ yɔrɔ min na bi bɛɛ de kan ka fara ɲɔgɔn kan ka miiri k'i dusukun ni i fɛrɛ kɛ kelen ka jamana bɔ a kɔnɔ ko ne e ka mara e kan ka bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ne taabolo ni kumakan kɛra ka bɛɛ bɔ ɲɔgɔn na ka bɛɛ fara ko an bɛ taa fan jɔn la ɔ Adema ye lettre communiqué kɛ a ye Adema mɔgɔw mɛn Cɛbilen Darame o kumana Madame Si olu fana ye communiqué kɛ Cheikh Umar bɔra k'a ta fɔ ko ni ko mouvement démocratique k'e kɛra ministre fila ye jɔn de ka fanga la i bɛ Musa mun défend o m'i kɛ ministre ye i ko minnu ye faso ci olu de ye wele ministériya la i ye ministériya fila bɛɛ kɛ fo ka tila ka san baden kɛ ARMT yɔrɔ la yɔrɔ min n'a sara ka bon kosɛbɛ k'e ma ba o si la e bɛna bi ko tiɲɛni bɛɛ ye tɔw de ye k'e t'a la k'o tɛ kuma ye kuma min bɛ se ka mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan ɔ nin bɛɛ bɔlen cɛbilenw ye communiqué kɛ Madame Siw ye communiqué kɛ Cheikh Umar bɔra Adema ye communiqué kɛ ɔ Choguel yɛrɛ a delila ka kuma fɔ wa an ka segin ka Choguel kumakan na mɛ France 24 sanfɛ. Justement, les assises, il y a énormément, enfin de nombreux partis politiques maliens qui vous accusent d'utiliser ça comme une manœuvre dilatoire, finalement, de dire on fait ces assises simplement pour repousser les élections, pour allonger la transition peut-être de manière indéfinie. Qu'est-ce que vous leur répondez? En fait, c'est le débat politique. Vous savez, il n'y a jamais d'unanimité, mais mon constat, c'est que aujourd'hui, la société civile est presque unanimement celle qui n'a pas intérêt dans l'agenda direct des élections, mais qui est préoccupée essentiellement par la paix. Elle est unanimement d'accord avec la démarche. Au niveau de la classe politique, vous avez environ 200 partis au Mali. Vous avez une trentaine qui sont essentiellement les partis de l'ancienne majorité, de l'ancien président qui est tombé il y a quelques semaines et qui exigeait d'ailleurs l'organique. Voilà. A y'a fɔ nin fana la France 24 kan journaliste b'a ɲininka ko caman dɔw bɛ k'a bisiki ko assise ko kuma min bɛ sen na k'a ŋaniya tɛ fosi ye ko walasa ko ka dɔ fara transition kan k'a bɛ mun de fɔ o la a ko o kumakan in k'olu k'a dɔn k'o ye politiki kumakan de ye ko politiki kumakan min don Mali kɔnɔ ko n'i ye société civile lajɛ k'olu fanba tila bɛɛ jɛra ni assise ye ko Mali kɔnɔ parti politique min bɛ yen a bɛ 200 bɔ n'o tɛ n'a ma ca ni 200 ye ko parti 30 olu dɔrɔn de bɛ k'a fɔ ka nin kuma fɔ k'a fɔ ko assise ŋaniya foyi t'a la ka dɔ fara kan wa ko parti 30 minnu bɛ k'a fɔ k'olu bɛɛ ye fangakɔrɔ mɔgɔw de ye donc a b'i komi dugutigi kɔrɔ a t'a ɲalen fɛ k'u k'o faamu n'u m'o faamu a kɔnɔ dɔrɔn k'u bɛ don fili kɔnɔ ɔ ni ne kuma cayara ka caya fo ka taa dugutigiw bara ka taa tɔ juguya ye ɔ bɛɛ kɛlen ka bɔ ka fɔ nin tɛ bɛn nin tɛ bɛn ɔ Choguel yɛrɛ bɔra dɔgɔkun tɛmɛlen a ye mun fɔ an ka nin lamɛn. Parce que nous, comme nous, à la barre,
an bɛ baara min ka fɔ nin ye fanga kɔrɔ mɔgɔw de ye mɔgɔ kɔrɔlen don mɔgɔ kura don i tɛ yen président ko ko tɛ on est tous maliens aujourd'hui Mali bɛ gɛlɛya min na bi an kan ka tɛgɛ di ɲɔgɔn ma pour que ka bɔ o kɔnɔ o de kama ne yɛrɛ hali parti ɲɛmɔgɔw don don o don ne ma mɔgɔw ci ka taa o fɛ ne yɛrɛ bɛ taa dɔ fɛ so n'u b'a fɛ n'u bɛ so a bureau la n'u bɛ so a so ou bien ne yɛrɛ ka t'u fɛ. A ko fasoden ɲuman bɛɛ jamana bɛ yɔrɔ min na ko bɛɛ kan k'i tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka se ka jamana in bɔ ɲɔgɔn na ko mun ye k'a fɔ ko dɔw ye fanga kɔrɔ mɔgɔw ye dɔw ye fanga kura mɔgɔ ye ko président ko k'a k'o fɔli dabila k'o man ɲi a yɔrɔ in b'i bolo hali bi yan sɛgɛ a yɔrɔnin kan dɛ aw k'a mɛn. N'u bɛ so a so ou bien ne yɛrɛ ka t'u fɛ parce que an ni président sɔrɔ n'u b'a fɛ n'u bɛ so a bureau la i bɛ segin a kan de tu reprends ouais. Ka taa o fɛ gɛlɛya min na bi an kan ka tɛgɛ di ɲɔgɔn ma pour que ka bɔ o kɔnɔ o de kama ne yɛrɛ hali parti ɲɛmɔgɔw don don o don ne ma mɔgɔw ci ka taa o fɛ ne yɛrɛ bɛ taa dɔ fɛ so n'u b'a ye u kan k'i yɛrɛ ye an ka baara kɔnɔ an bɛ baara min ka fɔ nin ye fanga kɔrɔ mɔgɔw de ye mɔgɔ kɔrɔlen don mɔgɔ kura don i tɛ yen président ko ko tɛ on est tous maliens aujourd'hui Mali bɛ gɛlɛya min na bi an kan ka tɛgɛ di ɲɔgɔn ma pour que ka bɔ o kɔnɔ. K'a fɔ ko fasoden ɲuman bɛɛ mun ye k'a fɔ ko fanga kɔrɔ mɔgɔw fanga kura mɔgɔw ko kuma o tɛ yen président ko k'o kuma dabila ko bɛɛ k'i tɛgɛ di ɲɔgɔn ma donc a kuma in a b'i komi ale tun t'a dɔn ko kojugu don nka Asimi ko a ma ko nin dabila kana nin fɔ bilen dɛ a ko ko président ko k'a kana fɔ bilen o kuma banna ye Asimi ko a ma k'a ka nin kuma dabila a ko ko président ko k'an ko kuma dabila. Moi c'est la question que je me dis ko président ko an kana fɔ bilen. On dit la parole est sacrée, l'interprétation est libre. Président de ko an kana fɔ bilen ko fanga kɔrɔ mɔgɔw fanga kura mɔgɔw k'an bɛɛ k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma. I bɛ se k'a miiri k'a fɔ ale kun t'a dɔn ko ye kojugu ye bilen nka Asimi de y'a bilasira. O fana o ye ko ɲuman ye ale ye san 60 Asimi ye san 70 den filan o y'a bilasira o bɛɛ den bɛ fa bilasira o bɛɛ ka ɲi o bɛɛ ka ɲi fili man jugu nka n tɛ bɔ a kɔnɔ o de man ɲi wa ni Ala bɛ mɔgɔ min fɛ a b'i sɔn ladilikɛla ɲuman na Ala k'o kɛ hɛrɛ ye i bɛ se k'a miiri fana président de y'a fɔ ko n k'a fɔ tan n'o tɛ hali bi ne dalen b'a la. Comme président de ko ngana foti président ko kanga no fo blé do fana se ka miria donc ni président ma fo ali be dalen bala comme président ko tanga bla o be kuma mi ne fadu no asuro président de ya fo ne ka foli mai ne be bo menta fo ngo président fo ko ngana fo blé ni ya fo avec komi nyemu fo ndalen bala nga do de bunya kama nyabla no ta be ngono dɔ bɛ se k'a mérité hakili ɲuman caman bɛ fɔ an ye an bɛ baara kɛ n'o ye nka an t'a fɔ mɔgɔ hakɛ min y'a fɔ mais toujours est-il dit que bɛɛ de kan ka fara ɲɔgɔn kan tiɲɛ kɔnɔ fasojɔw miirina kɔnɔna na Ala ko hakili ɲuman d'an bɛɛ ma. Il est 23h56 Tomgorobugukaw Lafiyabugukaw Jikɔrɔninkaw commune 1, commune 3, africains, européens, américains, à me souffler musique, à me la fomba chaud. À tout de suite.